Yesu mahimaba so mahigero yara Raso manu yandora so mahimanja Chef raso manu yandora so mahimanja Aur gibi so manu yandora so mahimanja Kalau nale mo jamal ho tepeno kalau mo ba habari naula
Sari Dodora, Fly. Mɔgɔ sɛbɛn jansa ye wari min mɔgɔ la mɔgɔlankolon jansa ye boloko de n'i m'a jan ɲɛnɛ b'a jan la Haruna kumana a ko bagandaw y'ale kun ye kojugu ko ka k'ale fɛ ko n'i ye bagandaw lawuli k'a jɔ k'a b'a jansa kasi 2,000 k'a minɛ k'a bila bara kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ sɛ kumana a ka kalanden sɛ fo Kucala anw yɛrɛ jatigi tɛ a ko k'i y'ale karamɔgɔ kelen minɛ n'o ye Jɛnɛbaden ye amana jɔn dɔ de bɛ nin boloko la ten dugu cɛ o cɛ a bɛ sabu kɛ ka nkalon kɛ ka d'a ma a ko k'a y'a jansa 4,000 na a 4,000 ko ka 2,000 d'i ma n'o y'a karamɔgɔ kɛ 1,000 ko k'o di Fane ma ko 1,000 ko ne yɛrɛ Jelimusa k'o faamu k'a y'a 4,000 de ko k'i Cheikh Kouté i t'an sɔgɔni ko voilà amara ko bata ko ka bila bara kɔnɔ amara ko kɔɲɔkɛw sera da la daw n'o i k'u sɛnsɛn k'u labɛn ko jeliw bila ko kɔɲɔkɛw k'u jɔ fɔlɔ ko débrulation ka bɛ da la i k'u sɛnsɛn ka bɛn Madame Touré 2,000 banani ko ka di kɔnsolo dawuda ma ne bolo yan awa jɛman ko ten ko 2,000 ko ka di caméraman ma Salifo o minɛ ko 2,000 minɛ wala k'ale bɔra donsow de la awa jɛman ko ten Alexis Sisoko donso minnu bɛ kɛnɛ kan ko ka 1,000 minɛ ka d'aw ma Kɔrɔbacɔ tɛ muso ko ten k'a k'o san woro la ko ne fa de y'aw ye aw dan sɔgɔli ko